An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sɔtuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn min kan fɛ bi juma ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛ bɛn nazara san kalo 5 na mɛ kalo don bi y'o tile 21 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye selifitinin kalo ye an baladan k'a fɔ bi y'o tile 10 ye jate la san kalo 10 fana don hejira san 1442 san don dugo de b'i kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ M5RFP olu kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ furancɛfanga min b'an ka jamana kunna na bi k'u ye ka dɔ k'a fɔ damakasi sɛbɛn don ka taa sariya la k'a yira k'a fɔ k'u ye fɛn dɔw kɛ minnu ni kɛli tuma kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana bila kɛnɛbaliya kun kɔnɛ na min ye wulikajɔ ye bi o bɛ fan caman fɛ k'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ se ka segin a minɛ kɔnɔ na cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la bi bi n'an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya kama an ka jamana kɔnɔ na fara ɲɔgɔnba dɔw kɛra o fara ɲɔgɔn tɛ dɔ yɛrɛ dɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn Mali yɛrɛ gɛlɛya ye mun de ye o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi ni maa min y'i ka dɔn ka fɔ an ka jamana lajɛ bi kunungo i ka dɔn ka fɔ cɛba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'an ka jamana kɔnɔ n'a dogolen tɛ maa la lala ni a b'i den ale jɛnaja baaraw sigi kelen tun bɛ k'o kɔnɔ kunungo Lazara nka ka kɔn i ka dɔn ka fɔ Lazara ye jɛnajaw kɛra kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ni dusuma kasa ye bi an cakɛ ɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ o y'an ka kalanden ye yan an baarakɛ ɲɔgɔn Fatumata Mayiga ko don ale ka musokɔrɔba n'i y'a sɔrɔ ye Balakisa Mayiga ye an tun deli ka farigan ye n'i y'a sɔrɔ ni ka kɔrɔfɔw f'aw ɲɛna ka tɛmɛ a tun bɛ farigan min na an dabama ka wele sira ma sura an baladan k'a fɔ a fatura Lapitani hôpital Gabriel Touré la k'a dɔn k'a fɔ a fatura ka si to sanji 40 ani sanji 5 la Balakisa Mayiga n'o tun ye Mara Mayiga ye e k'a dɔn bana tun y'a sɛgɛn kɔsabɛrɛbɛrɛ in na min bɛ n'i y'a sɔrɔ kabini olu kɛra a yɛrɛ tun fɔmana ka Fatumata k'ale mankan mɛn an fɛ a bɛ taa ni ka segin la musokɔrɔba nɔfɛ a tun dalen bɛ Lapitani sura Masa Ramani y'a ka baara kɛ a janajaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi Sabalibugu kuranin na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛna kɛ Lazara seliw kɔfɛ a cɛ ka denbaya la an bɛ dugawu don de kɛ an ka musokɔrɔba talen filɛ n'i y'a sɔrɔ an ba ni an balimamuso a fatulen filɛ yarabi ala k'a da yɔrɔ nɛɛma k'an jigi yɔrɔ ɲɛ yarabi a y'an kan kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa yɛlɛma ala ko nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ ni k'an ta don kɔnɔ o dusumakasa bɛ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi ka daminɛ arajo ɲɛmaya so ka taa s'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ fo ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ yarabi ala maa ta fɔ ala kan k'i saya ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an na cɛ janya ala k'an kelen-kelenna ta bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲɛ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi min ye ka dɔn ka fɔ an ka jamana kɔnɔ ye ɲininkaliw bɛ sen na M5RFP yalima olu b'a fɛ ka don fanga in na de wa u t'a fɛ ka don fanga in na de u ka jaabi kɛra fɛn min ye o de ye ka yɛrɛ k'a fɔ olu b'u yɛrɛ ye fanga in kɔnɔna na fɔlɔ k'u sɔrɔ kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi a ti taa olu jimi sira fɛ o tɛ dɛ a ti taa jamana de fanba yɛrɛ de ka taa ɲɛ sira kan an b'a ladan k'a fɔ kuma minnu bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ taa fɔ la u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a ko kɔnɔna na o senfɛ olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ min kɛ a kun ye fɛn jumɛn yɛrɛ de wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen la olu y'i ka dɔn k'a fɔ u damakasi sɛbɛn yɛrɛ ni k'o don ka ban u damakasi sɛbɛn donkun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ko luwa dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔw taara farajɛla fanga maa ɲɛmaw fɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u tɛ bɛn yɔrɔ la o de kama olu taara sariya ka se ka taa sariya tigilamaw fɛ yen u ye weleli kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ maa caman bɛ fɛn caman fɔ M5 ma Jamil Bitar ye kɔrɔfɔta ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ bi dɔw b'a la M5RFP bɛna don gouvernement na an donna an ma don ka nɔgɔ bɔ a la bi maliyɛnw k'a faamuya anw ta tɛ poste ko ye mɔgɔ jamana ye k'a sɔrɔ i tɛ ministre ye i bɛ se ka jamana ye k'a sɔrɔ i tɛ poste la mais
kɛ jɛlenya kan ko bɛ kɛ jɛlenya kan hakilina dɔ bɛ mɔgɔw la wuli pour que i bɛ k'a ka fanga a ka bin o hakilinaw min bɛ yen ni équipe fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se k'o bila sen kan je pense que olu n'anw bɛ ba la olu n'anw bɛ fa la mais taalen ɲɛfɛ an ko a ka kan président de la transition a ka danfara di an ma a ka hakilisigi kuma fɔ bi min bɛ se k'a to jamanadenw hakili bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni transition ko la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ni ala ye vendredi 4 juin jira an na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la an b'a fɔ mɔgɔ bɔra hali mɔgɔw min bɔra an ka bato in kɔnɔ waati dɔ la k'a sababuya kɛ u yɛrɛ hakilinata n'u miiriyata ye an ko an kɔni b'a dɔn k'a fɔ faso in kanu b'u la ni faso in kanu b'u la le 4 juin an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la ni ala ye juma seli tɛmɛ o tɛmɛlen kɔfɛ an ko fana a ti dan k'a fɔ mɔgɔw min kun wulila dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko e ka hakɛ kɛra kelen b'i bolo k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ talen bɛ ka da i kan k'a sababuya kɛ mara kɛcogo ye an ko nin bɛɛ welelen don nin kɛnɛ in kan an baladan k'a fɔ Jamil Bitar ni tun y'ale kan ye an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ u da sera o kumaw ma a kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ u ka lafasalikɛla kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye surunalidonna dɔ ye o min yɛrɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka baara ye sariyako ye ka se ka taa min ye ka dɔn ka damakasi kɛ sɛbɛn ni ka se ka taa don furancɛlafɛn ka maa ɲɛmaw ye sariya minnu ta ka se ka sariya ninnu wuli ka bɔ yen n'o dɔ ye CNT o cili yɛrɛ ye ka se ka dɔn k'a fɔ u ka sariya kura minnu talen bɛ ka baaraw ɲɔngiri ka baaraw bɔ a ma an ka jamana kɔnɔ na u ka avocat min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ Alpha Habib Kone baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Depuis le 27 janvier dossier bilala Cour suprême na k'a yira ko transition président ye décret mun ta pour ka CNT mɔgɔ désigner ko u choisi cogo ma ɲɛ parce que yanni o waati ka se transition président yɛrɛ tun ye décret damadamanin ta mun b'a yira ko CNT membre u kan ka nommer cogoya mun na n'i y'o décret ta décret saba don charte de la transition décret 142 ani décret 143 olu saba bɛɛ b'a fɔ ko i tɛ se ka kɛ CNT membre ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ kulu mun kɔnɔ o m'i tɔgɔ di n'i ka kulu fana y'i tɔgɔ di i kan ka dossier de fara ɲɔgɔn kan ka t'o déposer CNT la dossier min b'a yira fɔlɔ ko e ye malien ye mun b'a yira ko e bɛ se nin baara nin na dossier min b'a yira tuguni ko i ma deli ka kaso kɛ i ma deli ka condamné an dun y'a dɔn ko o si de ma kɛ an dun bɛ sariya jamana la sariya b'a fɔ ko ni décret taara décret mun ni décret dɔw bɛ yen minnu talen kɔrɔ don k'u tɛ ɲɔgɔn ta ko o kɔrɔ ye k'o décret man ɲi donc o la M5 RFI mɔgɔ sera a ma k'an ka dossier ladon Cour suprême la donc depuis le 27 janvier dossier ladonna Cour suprême na sɛbɛnni kɛra ka ban sɛbɛnni kɛ gouvernement ye sɛbɛnni kɛ donc a tɔ tora sisan Cour suprême k'an wele pour ka kiiri kɛ bɛɛ k'i ta ni bila dɔn an dalen b'an ka juge la ni Mali ye sariya jamana ye halisa a ka ca Ala fɛ décret nin a tɛ annulé dɔrɔn cour bɛ sɔn k'a fɔ ko décret nin a bɛ kɛ comme a ma deli ka kɛ Mali la tellement a tacogo ma ɲɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ sira sɔrɔ parce que Mali ye sariya jamana ye. an balona k'a fɔ ni tun ye u ka avocat ni tun y'o kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ Alpha Habib Kone u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balona k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na basigibaliya kɔni o cogolen bɛ an ka jamana fan caman fɛ an bɛ don min ko bi tuma min na jamanadenw dɔw bɛ kule la k'a fɔ ko bi anw t'a dɔn an b'a kɛ cogo don waati kelen kɔnɔ na marifatigiw bɛ ka dɔw dɛsɛ ka sigi u ka yɔrɔw la min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye o kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔden dɔw e ka dɔn Gawo marabolo kɔnɔ na intelligence yɔrɔw la olu ka mobili kɔni o yɛlɛ mugujugu ka folokondo maa 16 kulu de kasara o law ni na o baara min kɛra sigidala maa caman yɛrɛ k'a fɔ bi ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka se ka wulikɛjɔ kɛ yɔrɔ ninnu na basigi ni lafiya bulu sɔrɔ cogo min na Maliko kɔni kulu dabali bɛ ka ban don o don ka taa fɛ sigikafɔw bɛ kɛ wa tuma o tuma i bɛ kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko basigi bɛ kɛ cogo jamana kɔnɔ na waati kelen kɔnɔ na jamana fan caman fɛ i b'a sɔrɔ maaw bɛ kule la k'a sɔrɔ i ka basigibaliya ye ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ma tigɛ ka ɲɛsin mara ninnu ma a dɔ bɛ dɔ la an ka jamana gɛlɛya kɔni e ka dɔn a bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ kurayali de sanga ni waati bɛlen kɔnɔ k'a sɔrɔ i ka basigibaliya ye ko jamana kɔni ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ balili tigɛ hali bi basigi lafiya bɛ se ka jamana sɔrɔ cogo na an bɛ dugawu de kɛ o bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ wulikɛjɔ min kɛra an ka jamana lakana tigilamaw fɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra Kurumari marabolo kɔnɔ na n'o ye ka dɔn k'a fɔ dɔgɔ feere ale fara kɔfɛla yɔrɔw ye a yirala k'a fɔ lakanabaaw ka wulikɛjɔ fɛ k'u ye tɛgɛ da minɛ dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya moto dɔw b'o la ka taa se taji n'i y'a sɔrɔ fɔcogo la essence e k'a dɔn n'o ye bolimafɛnw taji ye
u y'o caman baden de minɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ hali bi u bɛ wulikɛjɔ la k'o saraka k'olu tun ye kunnafoni de sɔrɔ k'a fɔ ko min ye ka dɔ k'a fɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin maaw ma jadi hokumu kɔnɔna na k'u dagayɔrɔ u talen bɛ k'a fɔ a caman baden de dagalen bɛ ka dɔ k'a fɔ u tun b'a fɛ k'u yen yɔrɔ k'u ɲada yɔrɔ ye o de kama olu ka wulikɛjɔ bɛ sen na wa u bɛ fɛn min fɔ hali bi ko fɛɛrɛ balalen ka tigɛ sigidalamaw fɛ ko ka kunnafoni d'olu ma basigi ni lafiya ko f'u k'o sama ka don mara ninnu kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana ɲɛtakun bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ Gawusu Kalilu Berete ni bɛɛ lajɛlen kama Lalabi o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ de a ba ye fila de ye ko ale y'a sɔrɔ a ka cɛkɔrɔba muso fila de b'olu bolo o muso fila de b'o bolo o muso fila bɛɛ lajɛlen y'ale ba ye kelen t'ale ba ye ka tɛmɛ kelen kan o de kama Lala ani Abi olu ye ale fa ka furumusow ye o kama o fila bɛ y'ale ba de ye Lala ni Abi den ye o de kama datɛlɛ y'a kɛ Lalabi ye an baladan k'a fɔ ale n'a ye sirabakan kasara sɔrɔ tarata don wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an baladan k'a fɔ kunnafoniw carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔna na kɔkanna na min ye Lala ni Abi den ye a ka nin fatulen n'i y'a sɔrɔ o ye kasara ye min y'a sɔrɔ ye o kɔni sen fɛ kumaw cayara kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko a janajaw olu baaraw bɛɛ lajɛlen de tun kan ka kɛ kunungo alamisa ka sanga ni ka dɔ k'a fɔ kunnafoni carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ jama kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔna na ani hali Mali kɔkanna na ka n'a k'a fɔ u bɛna janaja in kunbɛn nka jama kɔni taara sɔrɔ Lala ni Abi den ye u ye suturali baaraw kɛ ka ban bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲininka dɔw ye dusuma kasa kumaw fɔ nka o n'a ta balalen kɔnɔna na ka sanga ni ka dɔ k'a fɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye ka dɔ k'a fɔ soma jɔnjɔnw ye olu ka kunnafoniw na dɛ k'a dabɔra kama de ka kɛ ni maa min Lala ni Abi den lajɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'o ye wulikɛjɔ min kɛ min ye fantan walima i ka dɔ ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛɲɔgɔnya caman ta ka ɲɛsin olu ma kuma min na n'o ntanya nana k'e ka dɔ tiɲɛ don kunnafoni carila cogo min na ko ni carili ka kan k'o sɔrɔ kɛ a jɔyɔrɔ kama nka ka tila ka n'a ye o fure adamaden yɛrɛ ye suturafɛn ye sanko maa min bɛ yen n'a ye kasara sɔrɔ ni ja bɛ kɛ mun ja ye e bɛ mun kɛ nin ja in na a ɲɔgɔnna bɛ se k'i sɔrɔ walima n'a ɲɔgɔnna bɛ k'i soma sɔrɔ ni maa ye nin ko la a ti bɛn o ma Lala ni Abi den ja k'a ta n'i y'a ye basi la a kɛra cogo min na bunadamadenya ye sutura ye dɛ ka tila k'o ɲɔgɔnna ja ta ni jajugu ninnu k'o cari bɔlɔlɔ sanfɛla la diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'o ye bɛɛ fɛ ne de y'a publier walima ne de kɛra sababu ye ne ka a bila nin ma walima ne de y'a kɛ tan e ka dɔ bi tiɲɛ don kunnafoni ka ɲi tiɲɛ don ka maaw bɔ fɛnw kalama ka ɲi nka fɛn dɔw bɛ adamadenya la e ka segin ka ne yɛrɛ ka so k'a lajɛ dama ni e yɛrɛ don a kɛ cogo ni e ka dɔn a bɛ ka kɛ cogo min na n'i y'a fila da ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɛsin e yɛrɛ ma a bɛ e kɛ cogo di fo an ka dɔn fɛn dɔ tɛ yen bi nka sini a bɛ se ka kɛ yen dɛ nin ɲɔgɔnnaw kan ka dabila an ka jamana kɔnɔ minnu b'a kɛ wa jamana ɲɛmaaw n'a ti ka dabila u ka wulikɛjɔ bɛ lajɛlen ka sariya ta a ko kama Lala ni Abi den ye ka nin ɲɔgɔnna kɛ ni maaw y'a lajɛ ja dɔw bɛ ja minnu bɛ n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ e ka dɔn ani joli basi la fɛn in kɛra cogo min na k'a ye i b'a ye cogo dɔw la bunadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na e ka dɔn n'an ka jamana tɛ ninnu dɔw filɛli walima ninnu dɔw kɛli yɛrɛ ani kɛli man kan tuma min na ni ja ninnu carila a kɔni kɛra dusumakasa caman ye a masurunama caman na kanuba caman fɛ jamana kɔnɔna na k'a fɔ nin tɛna ɲɛ cogo si kelen na wa u bɛna wulikɛjɔ kɛ hali bi min ye ka dɔn k'a fɔ ni baaraw kun cɛra minnu kɛra so ye ka nin ko in sigi sen kan ka wulikɛjɔ kɛ ni ka damakasi sɛbɛn don u kama an b'a ladan k'a fɔ ka saga ni hakililaw ye maa caman tun ye ka dɔn k'a fɔ jalakili ta ni ka ɲɛsin an ka maa minnu bɛ n'olu ye a baara kɛbaaw ni maaw ye kasara sɔrɔ olu ka fɔ la k'i ka dɔn olu nɔ tɛ ni maa min ye ja ninnu lajɛ a bɛ ka kɛ k'olu birilen to a kunna de o b'a yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ tɛ nin dɔw tali kalama n'olu b'u ka baara ladama u b'u ka baara de kɛ nka n'u taara maa sɔrɔ min ye kasara sɔrɔ sariya b'olu yɛrɛ bila u ka se ka ja dɔw ta olu yɛrɛ nka a ti ci maa ma a ti bila i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ laban bɔlɔlɔ ninnu kan ko maaw k'o de faamuya nka k'a f'olu de ye nin kɛ e ka dɔn k'olu nɔ tɛ dɛ kuma kolomara tɛ dɔ yɛrɛ ye sariya kɔni ala sɔnna ma ko wulikɛjɔ bɛna kɛ a masɔrɔmaw fɛ ni ka se ka damakasi kɛ sɛbɛn don a ko kama an bɛ dugawu de kɛ maa o maa n'i y'a sɔrɔ o nɔ bɛ sɔrɔ nin kow la u ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka ko ɲɛɲini ni k'a bila sen kan n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la e ka dɔn a kɛli bɛ dabila an ka jamana kɔnɔna na ala k'o hakilila min n'o bɛ senna bi yarabi ala min ye ma ɲɛmaaw fɛ walima i ka dɔn k'a fɔ a masɔrɔmaw ka wulikɛjɔ fɛ u k'o kɔ sigi sen kan n'o tɛ n'aw hakili b'a la Imam Yata Barita kɛra o kɛra kɛnɛyaso kɔnɔna na kumaw fɔra bɛɛ y'a ye ka ja cɛjuguw ta wa tali dama cɛ ka tila k'a ye bɔlɔlɔ sanfɛla la o ye dabalibanko de ye nka jamana kɔni n'a kɛra batɛmɛ sira ye maa caman bɛ i ka dɔn ka fɔ olu bɛ wulikɛjɔ caman kɛ fɛn caman ni kɛlɛ man kan u bɛ k'a kɔnɔna na fo fɛɛrɛ de ka tigɛ an ka jamana ka se k'a bɔ u bolo k'an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka jamana ni k'a bila basigi a minɛ kɔnɔna na Lala ni Abi den ka janaja kɛra jama fɛn fɛn bɔra ka taa fanba bɛɛ lajɛlen taara fɔ janaja kɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala a tun bɛ ɲumanya min kɛ
n'i y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ kulen n'o ye silamɛw bɛ seereya minnu kɛ i ka dɔn seli waati kundi tɛmɛ kan an yɛrɛ bɛ se k'o seereya fan caman fɛ yarabi ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye a y'an ka kitimɛnɛ ala k'o nɔgɔya ala ka saya kama lafiya ye n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ kulu dɔ ye n'i y'a sɔrɔ ale bɛ diɲɛ tɔbɔ hukumu kɔnɔ na nka a bolo faran b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye FINAPO ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na yɛrɛ ka fɛɛrɛ b'a la tigɛ bi an ka Mali kow diɲɛ ma kan ka dɛmɛ min ta ka ɲɛ sama u k'a kɛ cogo di u bɛ k'a kɛ cogo mun na f'u ka fɛɛrɛ de tigɛ k'a dɔn an ka Mali yɛrɛ kɔnɔ a bɛ cogo di a kɛ cogo ye mun ye mun ni mun de kan ka ɲɛ sama o kɛra lajɛrɛba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ an ɲɛma o tun bɛ Musa Baba Kulibali k'o ko fɔ nka kɛnɛ kan kuma dirɛ ka dɔn k'a fɔ maa min ma o ye ka dɔn k'a fɔ Mariam Modibo Tantine ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. N b'a daminɛ ni denmisɛnninw fɔlɔ ka jɔyɔrɔ ye parce que ne bolo n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ ko dɔ k'i ye o y'a sɔrɔ i yɛrɛ ye dɔ kɛ fɔlɔ donc denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ko bi bangebaaw bɛ yen nka sini u tɛna kɛ yen nɔ donc u ka wuli k'u jɔ u ka hakili ɲuman sɔrɔ u ka taa ɲinini kɛ dɔnniya ɲinini kɛ parce que i tɛna se ka fosi kɛ n'a sɔrɔ a dɔnniya t'i la donc u ka taa dɔnniya ɲinini kɛ u ka taa kow kɛ mun bɛ se k'a to u b'u dayirimɛ sɔrɔ u b'u jɔ u yɛrɛ ye u bɛ jɔ fɛnɛ u bangebaaw ye parce que sini olu n'a kɔrɔ il faudrait bien que denmisɛnninw dɔw de k'u ta donc n bɛ o welewelekan de lase denmisɛnninw ma an dɛmɛbagaw ye k'a f'u ɲɛna ko u bɛ ka baara min kɛ a ka ɲi alhamdulillah an b'a tɔnɔ ye nka halisa u kana taa ko dɔ ta mun kɛra dugu wɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛna a kɛ Mali la parce que an ka réalitéw tɛ kelen ye an ka tabilaw tɛ kelen ye an ka culturew tɛ kelen ye an ka fɛn camanw tɛ kelen ye donc u k'a dɔn fɔlɔ mun de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ malidenw u bɛ mun de ɲini na u bɛ difficulté u bɛ nɔgɔ jumɛn kɔnɔna na wa an bɛ se ka mun de k'u ye walasa k'u bɔ nin nɔgɔ in kɔnɔna na n'o dɔnna a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka solution proposer u bɛ se ka investissement proposer walasa an ka bɔ kɛrɛfɛdɛn na an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a f'u ɲɛna jamana jɔlen don jamanadenw de ye donc jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko jamana fɛnɛ tɛ kɛ jamana ye n'a sɔrɔ ni éducation tɛ jamana mun na n'a sɔrɔ ni kalan tɛ jamana mun na n'a sɔrɔ ni kɛnɛya tɛ jamana mun na ani n'a sɔrɔ ni justice tɛ jamana mun na donc k'a f'u ɲɛna nin de ye an ka prioritéw ye donc u ka dɛmɛni ka taga o fanfɛla la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mariam Modibo Tantine kan ye kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaba Musa Baba Kulibali ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. An ye a laɲini k'a fɔ ko an bɛ fɛ k'an da don kuma na bɛ Mali kun kan i n'a fɔ Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ a bɛ fɔ minnu i n'a fɔ par exemple les pays du Sahel Mali b'o la Burkina b'o la Niger b'o la ni jamana wɛrɛ b'o la Sahel jamanaw gɛlɛya sugu saba de bɛ yen nɔ min bɛ o jamana ninnu kan a fɔlɔ ye kuma caman fɔra min ye i n'a fɔ par exemple adamaden ka buguni ko la dɔw b'a fɔ k'an ka ca dɔw b'a fɔ k'an man ca minnu b'a fɔ ko an man ca olu b'a fɔ ko hali b'an ka denwolo kɛ ko dɔw b'a fɔ an man ka denwolo kɛ piyan ko foyi tɛ bɔ a la minnu b'a fɔ k'an ka ca olu fana b'a ko bon ko vraiment jateminɛ ka kɛ denwolo ko in na quoi mais ne bɛ baara kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ yɔrɔ min na par exemple n y'a fɔ sisan o FINAPO ka laɲini tɛ k'a fɔ ko ka dɔ bɔ adamadenw na la o tɛ baarakɛyɔrɔ tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ ma ka n'i ka denwolo kɛ kuma t'u bolo mais an ka FINAPO ko de bɔra yɛrɛ denwolo ko in kuma ye min ye adamaden de i kan ka jateminɛ kɛ i yɛrɛ de ma fɔlɔ n'i y'a dɔn k'i ka sɔrɔ i ka sɔrɔ bɛ se k'i permettre ka den 6 den 8 den 10 wolo n'i y'a dɔn k'i bɛ se u musakaw kɔrɔ i bɛ s'u kɔrɔ k'a sɔrɔ u denw ma taa kɛ mɔgɔ wɛrɛ ma donni ye u denw ma kɛ falatɔ sugu dɔ ye ka kɛ i n'a fɔ fatu la batu la n'i y'a mɛn mɔgɔ b'a fɔ ko binkannikɛlaw cayara zon cayara terroristes bɛna denmisɛnninw kun ma yɛlɛma k'u cɛ ka taa n'u ye parce que nin bɛɛ de b'a jira denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ minnu bɛ tugu minnu ta kɛ kunfɛta ye parce que somɔgɔw dɛsɛr'u kɔrɔ a caman laban bɛ kɛ bandiw ye parce que mɔgɔw fana ka jateminɛ k'o de la quoi den wolo i b'a dɔn i bɛ se mun kɔrɔ mais ni i y'a kuma ta ka taa se jamana kunda yɛrɛ la jamanaden en tout cas sahel jamana ninnu na min bɛ se k'a fɔ ko a bɛ se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔrɔ a jamana tɛ yen Mali min y'an ka jamana ye Mali ka budget donc Mali ka sɔrɔfɛnw donc i n'a fɔ sisan par exemple Mali bɛ 100 o 100 Mali bɛ i n'a fɔ 25 ɲɔgɔnna don kɛlɛkɛminɛnw sanni na quoi dɔw ko hali 30 ɲɔgɔnna donc o belebeleba de o jamana dɔ fɔ n'a tɔgɔ ko Norvège yen nɔ olu bɛ sigiyɔrɔma 5 dɔrɔn de don kɛlɛkɛminɛnw na or sahel jamana dun bɛ 20 ani kɔ de la donc o ka ca parce que n'a fɔra ko jamana min ka sɔrɔta ka dɔgɔ warini min fana bɛ sɔrɔ o fan bɛɛ bɛ taa kɛlɛkɛminɛnw na donc n'o dun kɛra o kɔrɔ de kɛnɛ ko tɛna sira sɔrɔ ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka jamana nin kɔnɔ kɛnɛ ko bɛ lahala min na ni man kɛnɛ maɲumatɔ k'u dan don furakɛli ko maɲumatɔ k'u dan don se bɛ minnu ye olu bɛ pas brûler avion ta dɔrɔn ka taa kɔfɛ ka t'u yɛrɛ furakɛ parce que se b'ulu ye maliyɛn fanba dun bɛ n'o se t'ulu ye ni banana problème don ni adamaden lafiyalen tɛ i ka foyi tɛ se ka sɔrɔ a sabanan fana ni mɔgɔ da ser'o ma lakana o sécurité yɔrɔ ye donc ni fɛn saba de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na parce que adamadenw de bɛ lafiya nɔfɛ adamaden de fana bɛ lakana nɔfɛ donc ni adamaden tɛ lafiya sɔrɔ yɔrɔ min na ni lakana tɛ yɔrɔ min na lafiya baara tɛ se ka kɛ o yɔrɔ la hakilisigi tɛ se ka kɛ o yɔrɔ la gafe minnu kan ka bɔ ni lajɛ in kɔfɛ a gafe tɛna kɛ i n'a fɔ par exemple an bɛ gafe dilan an yɛrɛ k'an sigi dɔrɔn k'an ka gafe lajɛ nafa t'o la quoi minnu wulila kɛnɛ kan bi ɲɛmɔgɔ b'o la denmisɛn b'o la ani i n'a fɔ par exemple an bɛ minnu
minnu ko ONG barakala olu bala mɔgɔ suga caman bala donc gafe mana dilan ka ban sisan nɔ min ni min jɔyɔrɔ ye a gafe ko lahala la gafe bɛ se ka ta ka d'olu ma. An balodan k'a fɔ ni tun ye Musa Baba Kulibali kan ye u y'a fɔ cogo min na jɛkulu min n'i y'a sɔrɔ olu b'o kunna basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ sira min fɛ ala ka baaraw bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɛɲɛbakaw fɛ yen kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sango ba nɔfɛ bi daraki n'o y'i ka dɔn ka fɔ sanu ɲini mansin walima fɔcogo la k'u bɛ gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin u ka jiw ma min bɛ yen n'o kɛlen bɛ sababu ye ka mɔnikɛlaw yɛrɛ k'olu tɔɔrɔ min ye Yakuba Kɔɲɔ to ye ale y'i ka dɔn ka fɔ mɔnikɛlaw ka ɲɛmaa ale ko kuma min bɛ fɔ Mali kɔnɔ na min bɛ waleya k'a cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjara ni baji an k'a lamɛn. Bon anw ye ko dɔn k'a sɔrɔ an faw bɛ mɔni de kɛ an yɛrɛw ye wolola an bɛ balo mɔni de la n'i yɛlɛla nin ba in fɛ sisan ka taa i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la bon Sénégal bɛ ban a bɛ kɛ Mali Laginɛ i bɛ yɛlɛ o fɛ i bɛ taa Kɔnde a sanfɛ a bɛɛ bɛ taa kɛ Laginɛ ne b'a bɛɛ dɔn ne ye mɔni kɛ nin bɛɛ la depuis an faw fo sisan ne bɛ mɔni na ba in anw bɛ tobili kɛ na an b'an ko a la an b'a min na mais min ye ba in sɔrɔ sisan nin mansin min filɛ nin ye Chinois ka mansin de don tobili bɛ k'a kɔnɔ yan u siyɔrɔ b'a kɔnɔ baari yɛrɛ de bɛ nin kɔnɔ quoi baara bɛ kɛ a bɛ sanu ko a yɛrɛ a b'a bɔ a yɛrɛ dɔwɛrɛ ma nin ba in cɛ bɔnin dɔrɔn tɛ ni min bɛ falen mɛ kɔnɔ yan nɔ k'a daminɛ yan ka taa dabila an ni Laginɛ frontière la a bɛ 30 bɔ o ni mansin ba min bɛ pelu kɛ k'a cɛ k'a ko fana n'o tɛ kelen ani daraki misɛnnin minnu fana bɛ yan o fana n'o tɛ nin bɛɛ ye Chinois ka baara fɛnw de ye ji in diɲɛ ma waati min na nin bana qualité kun d'anw sɔrɔ yan nɔ nin bana kun d'anw sɔrɔ nin bɛɛ ye Chinois nalen porri min bɛ ji in na dɛ bon se t'an ye n'an bɛ se ka ji in bila an bɛ sa yan de n'o tɛ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn an gulo kun ye Mali faamaw k'a lamɛn o yɛrɛ ɲuman ko ka coronavirus kɛlɛ olu yɛrɛ dɔ kiiri o b'aw fɛ yan fɔlɔ an bɛna bɔ Mali kɔnɔ yan an bɛ taa ɲɛfɔ jɔnni ye fɔyɔrɔ t'an na ne ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu an b'a yɛrɛ ka kule foyi na dɔ ma fara baara kan dɔ ma bɔ a la o kumana anw bɛna mun kɛ sisan an bɛna min kɛ wasa k'o de fɔ an ye kuma an bɛ sina suɲɛni de kɛ yan ba in bɛ se ka lakana cogo min na u k'an dɛmɛ o la vraiment o bɛ diya n ye ko Mali sigilen bɛ sɛnɛ mɔni ni bagan mara bon n'a sigilen bɛ mɔni ni bagan mara kan sɛnɛ ni mɔni ni bagan mara kan o kumana ni cɛnni u ɲɛ tɛ nin na ba yɛrɛ détruilen don k'a ban pewu ba yɛrɛ tɛ yen tuguni o kumana u ko sɛnɛ ni mɔni o kumana an bɛ mun fɔ gouvernement ye sisan bon o kuma ye kumana da de don a bɛ fɔ ten nɔ anw bolo bon tiɲɛ tɛ quoi n'i ko adamadenya fɔlɔfɔlɔ o ye ji de ye nin bɛɛ ye ji de ye i ko sɛnɛ o ye ji de ye i ko bagan mara o ye ji de ye i ko mɔni o ye ji de ye o kumana an bɛna mun kɛ an ye kule yɛrɛ de fɔ fan bɛɛ quoi fɔyɔrɔ yɛrɛ de tɛ ne na tuguni fɔyɔrɔ tɛ na dɔrɔn a banna n bɛ kɛ ni min fɔ ne sɛbɛnmɔgɔw sera k'a mɛn bon n bɛ se k'a fɔ dɔrɔn n jigi yɛrɛ bɛ ɲini ka misɛnya Mali ko yɛrɛ la quoi vraiment n jigi bɛ ɲini ka misɛnya Mali ko. An balodan k'a fɔ ni tun ye Yakuba kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi gɛlɛya min b'u dala bi e ka dɔn min ye gɛlɛya koba ye maa dun t'i balo fɛn bila i fa fɛn ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko a ma n'a fɔra bi jamana kɔnɔ na wulikajɔ min kan ka kɛ ka ɲɛ suma ka se k'u ka hakɛw tɔgɔtɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ o la an bɛ dugawu de kɛ ba mana da cogo min na mɔbaaw b'a mɔti ala ka kelen ɲuman ma k'an ka jamana ani k'a kolo suma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ Seydou Ousmane Madani Haidara ɲinɛnsa in kɔnɔ na ale ka kɔrɔfɔ caman na a da sera ma k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ ale ka maaw u k'u jɔ ɲinɛn dɛ u k'u jɔ kalata nata in na ni ala sɔnna ma ale yɛrɛ kun tɛ fɛn min sira kan n'o ye k'a fɔ maaw ye an b'an bolo sin wa ko n'ala sɔnna ma ko nataw la a bɛna y'o minɛ kɔnɔ na Seydou Ousmane Madani Haidara kuma in fɔ an ka lamɛn. Ne y'a fɔ k'a jɛya ka dambaki bɔ a la pewu ne Haidara politiki ko Haidara ala ma Haidara mago don a la mago t'a la bi komi n ko mago kun t'a la wa ni ala sɔnna hali sini mago tɛna y'a la mais san o san ne bɛ voter san o san Haidara bɛ voter kabini voter daminɛna Haidara kɔrɔkɛ ye Haidara bila voter la n'o ye Diko ye o ni bi cɛ voter min kɛ Haidara ɲinɛ ma président voter la ni Haidara ma taa ka carte sɔrɔ y'a dɔn carte kɔni sɔrɔtɔ i tɛna fu k'a la o i bɛ taa voter mɔgɔ dɔ de ye mais tiɲɛ don an b'o kɛ mais an kun ti an bolo si mɔgɔ la k'a lase mɔgɔ ma ko an ka voter karisa ye mais jamana in bɛ cogo min na bi a ka kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an kana sɔn wari ka kɛ k'an san an k'a lajɛ yɛrɛ dɔn ani faso kanu o ka kɛ an dusukun na an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ n'an ye mɔgɔ min ye ko an dalen b'o la ladiri don ko laala ni nin kɛra ye nin bɛ Mali fɛ nin bɛ sɔn ka Mali dɛmɛ ni an y'o mɔgɔ min ye danaya sira kan jɛlenya sira kan an yɛrɛ ni ala cɛ k'a sɔrɔ nafolo tɛ ko karisa bɛ se ka Mali dilan karisa bɛ se ka jɔ Mali la n'an y'o danaya sɔrɔ maa o maa na diɲɛ kɔnɔ Haidara na kanu ɲɔgɔn ni a ka jama bɛɛ bi o tigi ta. An b'a ladan k'a fɔ Seydou Ousmane Madani Haidara ni tun y'ale kan ye Mali basigi ni lafiya o bɛna siraw sira fɛ yarabi ala k'o k'an ka jamana ta se o mana kɛ maa o maa ye kɔrɔ ni tilebin ni kaɲaka finman ni jɛman
yarabi ala ko tigi do angara sigala anga jamana aka siga basigi namboray mi ka do ka fo kulumbe wele ko CSDM kuma uchayele be kamne wati laban nun konana CSDM yere na jabala bade be malaya minga barate do rede malide munu be jamana ko kanana ka wulige jota ni ka de meya tani ka nya suma nu ye gela soro ani nu be no gala ka sega nya foluke uka hege ula tokotoli kama ukulingona na kuma uchayele be kusbe mi ka do ka fo Beydi Dramé ale ka do ko malide ya sigilime France mali konana kata se dien belegele kona ni CSDM la ku be jamana chamana mi ka do ka fo nyon sama kono be konana upma uchalembe ni watina Mohamed Cherif Haidara ire ka fo Beydi Dramé Francisco na we jado ka kosa na ka ire ka fo ko uchi mi ka Mohamed Cherif Haidara kuluta la ko don ka nyema yi o koni kuma uchale ko fo ko fe Mohamed Cherif Haidara ale na ka mawe la jere bake ba ko kona na ka nyefolga kuna funda we ka fo ko CSDM belegele de kwani sika fo itala Beydi de ko Beydi gena ka boye nga CSDM ire abicho mina mo Cherif kuma mfo kuna funda unye koro ufle jeklu mi do anti foyina politique jorola ngane dem mais andi député ka kan parce que anye akachari million woroy ne de négociation ninke pour que député akosoro ngo député nani do tindiram ne de kuma ngo oyake segiye kono ambena woroma ngo député woron fla akadi amba fla akadi ho conseil ma et fla akadi je kulu vraiment munti ho conseil kono mi du seydem ko ne wo fo oyatem donc au député fla bamblobi mais aye femi nyina sisa anga waso de manake hake anga waso bulomba kuro kono ni ala sona sigoroma keme fo aye tanso député keme fla fo diaspora ke député mugan ni sénateur ko kerala sigoroma nani akele fo ayaso bi fo se ka ke jamana ni kono ni CSDM ma wela kola donc anga clé awya donc a foko mo munumbi wele ka orange moni chuma ka foko ne CSDM représentant kuna sini ne kamlen do ya saka kala yere foka yere téléphone na ale yere ba téléphone rek akala parce que CSDM skirama ko ale représentant de CSDM Côte d'Ivoire donc ya yoro jidi aya foué ka foko mobi ya plan le plus grand bureau de CSDM se trouve en Côte d'Ivoire ni o de CSDM do goy yoro min bien ibar jonde to bien Dramé Beydi abi saka fo chogodi celui qui a monté dans un bureau ne ja ani Beydi ja ka bo télévision qu'on a avec CSDM affiché manda min dirima 2016 ka foko eye CSDM sigi e bi se ka ta o logo kabli tola chogodi donc kele kera ale yere ani CSDM France o do Jolebia ulu ya gain 22 septembre ou ya gain 2019 est-ce que kelebe ani ale de terre ou bien abe ale ni CSDM France de terre ou il était c'est pas moi ngo auka code do na ou ya gain ay minke parce que anti se ka gain on a pris acte ankoni problème bi andi nyonte atara ja mimbla atola mo ma ya mariala mo ma faye anga kele kera ode agena amagende CSDM France réagé CSDM France fana ye assemblée ka président sigi 5 ans auto et Mariette Diallo elle a participé à la conférence ici le 22 quelle est au fond mais kumani ninina ala wulende pour que anye fenke en manquant ka fait minke ou anye fenfo en manquant ka fait minfo il est important que ayo femme anteo ou réagé atara plainte déposée tribunal commune 6 plainte déposée na ya laje amana papier au dauma fait min fora Paris ani fait min fora yam c'est deux choses différentes pour la même personne nga comme la même kemi ou mo munu wele ka fo ukana conférence bien coordination nationale de CSDM France mais national là c'est en France c'est pas ici nous tara Paris nous kare ko se ka kay mais ni mugo wala kanaya ka fo ibna conférence ou font finke CSDM to voilà la loi sera appliquée loi 04038 de 2004 momo wula ka fo ibna ko ke mali konaya CSDM to voilà amabo kalama alors tu verras face à la loi mba fait information ni chari bay bo kalama anga CA contre administration bana le 21 janvier anga conférence nationale au bana le 22 janvier ministère wongle nana 5 ambassades OIM le Haut Conseil islamique l'Union européenne betumé akera CICB obseka ke chogodi ka foko après ça et bi wuli ka foko ibita conférence de Bamako ambalona ka foni chimo Cherif Haidara kanye birina ka mau ulu tunganga kongre do ni ko sigi senga ga jamana konana oko kwani ulu sende ka sira soro folo ni ala sonama Beydi re anya soro ne ga yurustra fe ana bena nyon soro ka klaka ere nyininga aga dalula ni maflabe nyona ni do lame be do lame oide anga bara ketwe ni ala sonama do na ta konana nai kuna fondama
a bɔra faransi kɛ na an bɛna a yɛrɛ ɲininka fɛn fɛn an ka jamana basigi ala k'o sabati n'an bɔra yen an balaran k'a fɔ an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ndolatan denmisɛnninw si san 15 bɔɲanko o ye kulu kɛnɛyalen n'olu sigilen don an ka farikolo ɲɛnajɛ maa ɲɛmaw fɛ bi sanko basigi ni lafiya farikolo ɲɛnajɛlaw u bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ndolatannaw k'olu joni sɔrɔ olu bɛ ka dɔn k'a fɔ ndolati dɔ la min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ daminɛ bi yɛrɛ a bɛ kɛ ka dɔn k'a fɔ Laginɛ Konakiri baara in yɛrɛ sigira senga mun de la n'a kun ye fɛn jumɛn de ye Kasim Kulubali ni bɛ yɛlɛ k'ale ma Yambox n'ale jɛkuluba min bɛ ndolatago kunna an ka jamana kɔnɔ ɲɛma danga don ale ye kuma min fɔ o filɛ. Balontan in ye UFOA zone Afrique zone A c'est-à-dire u kɛlen bɛ ka farafinna tila dɔw ye zone A ye dɔw ni zone B ye jamana minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tel que par exemple Mali Guinée ani Sénégal Sierra Leone ani Togo ou bien Benin bon donc minnu ka surun ɲɔgɔn na u y'olu tila k'olu bila zone kelen na bon an ka zone yɛrɛ n'o ye zone A ye o de ye hakili sɔrɔ k'a fɔ ko pour que denmisɛnninw ka dilan u ka balontan ɲɛdɔn en même temps denmisɛnninw bɛ se ka u ka passeport bɛ se ka constituer cogo min na pour que an kana don chaque année test la k'a lajɛ nin si ye nin ye a si tɛ nin ye bon n'u y'a daminɛ sisan depuis sisan u si dannen don donc vraiment u bɛ caman bɔ an ka baara la ani wari tiɲɛ na test la a b'a diminuer kosɛbɛ n'an ye san 2 san 3 kɛ nin na ou bien san 4 i b'a ye ko caman bɛ kɛ balontan na o bɛ dabila nafa min bɛ sɔrɔ a la sisan denmisɛnninw da comme yɛrɛ u ye u bɛɛ san 15 dɔw ye san 14 ye donc n'u taara ɲinanta la n'u seginna ka na u bɛ continuer a n'u ka entraîneur n'o ye Kulubali ye Soumaïla Kulubali ye u bɛ continuer entraînement na n'o ye en attendant que an bɛ ka fɛn min dilan détection minnu bɛna kɛ tuguni dans les régions comme ça an b'a essayer ka chaque année san o san an bɛ équipe nationale minimum ni an b'a constituer a nafa ye min ye c'est que non seulement a fɛn bɛ dɔgɔya namara bɛ dɔgɔya siko la mais en même temps denmisɛnninw bɛ dege balontan na u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ faamuyali kɛ balontan na n'a règlement na donc a fɛn de o de parce que ni sélection kɛra académie bɛɛ la olu de nana n'u ka joueurs ye bon en même temps dɔw fɛnɛ taara équipe baw dɔw la minnu sɔnna ka na n'u ka fɛn ye parce que c'est pas une obligation U15 yɛrɛ équipe nationale don sa mais ale dɔnnen tɛ jamana dirigeants fɛ parce que ministère t'ale dɔn donc ni financement bɛɛ bɛ kɛ fédération yɛrɛ de b'a bɛɛ financer u ka avion bio u ka tenue u ka samaraw ni fɛn a bɛɛ bɛ sara fédération de fɛ donc an ye a décider san o san ni U15 après o mana bɔ yen U19 fɛnɛ ta kan ka na olu fɛnɛ ka sélection bɛna kɛ donc an b'a essayer k'a bɛɛ de participer pour que sokɔnɔna la yan an bɛ se ka joueur formelenw sɔrɔ mun bɛ bɔ ka taa tubabu la ka taa jamana wɛrɛ la ka taa professionnalisme kɛ yen donc o b'an ka équipe nationale a b'a a sinsin kosɛbɛ parce que denmisɛnninw y'a soubassement de ye jamana min bɛ nin tournoi kɛ Conakry je crois que jamana 4 de don jamana 4 ale ye u bɛ à peu près u bɛ balontan ko 3 de kɛ marche 3 u b'o de kɛ bon donc 3 jours kɔnɔ parce que tile o tile denmisɛnninw de don olu ka récupération c'est facile tile o tile u bɛ jouer u bɛ a marche daminɛ vendredi samedi dimanche u bɛ ban ka bɛn n'o ye jamana minnu b'a la Mali Guinée Sierra Leone ani Libéria olu bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Guinée nin tournoi in na an baloran k'a fɔ Kasim Kulubali Yambox ni tun y'ale kan ye denmisɛnnin minnu tatɔla filɛ yarabi alala k'u kɛ ndolatannaw ye minnu bɛ yen n'u bɛ basigi lafiya ka se k'o lase faso kɔnɔna na ka se ka fasoden bɛlɛbɛlɛ bila nisɔndiya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye walanbila ka wulikajɔ kɛ duguma kalan ka denmisɛnninw kalan u ka diinɛ na kabini u denmisɛnninya kɔnɔna na k'o sababu kɛ ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'a mɔna n'a jara yɔrɔ min na e ka dɔn a bɛ to ten min ye ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Jakite sigida kɔnɔ denmisɛnnin maa 100 kɔ u bɛ walan ta ale fɛ ka se k'u ka diinɛ yɛrɛ ka se k'u ɲɛ dɔn wa u bɛ baara in kɛ e ka dɔn lilayi wara suli o min bɛ ka kɛ walanbilaw bɛ kɛ u fɛ cogo di seliw ni seliw mana se u bɛ tileda dɔw ta ka walan bila o kɛnɛ kan seli fitinin ta la an tun bɛ kɛnɛ kan jama caman ba a kɛnɛ kan kalanden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka kalan in kɛ kalan in nafa mun ye an ka kalandenw lamɛn. Ne tɔgɔ Alimata Kulibali ka bɔ karamɔgɔ Jakite fɛ yen a bɛ k'an kalan an bɛ ka nafaba sɔrɔ a la ne b'a fo kosɛbɛ karamɔgɔ Jakite a ɲɛna an ma kosɛbɛ parce que selisura an bɛɛ dɔn ne ye min f'u ɲɛ u k'u denw don kalan na u ka kalan kɛ sanko ka selisuranw dɔn ka silamɛya tagabolo dɔn. Mahamud Magasuwa ka bɔ Bakɔrɔbabugu la a bɛ k'an kalan darisu ɲɛnamaba de la an cɛ ani baraji a ka baarakɛta ɲuman in na. Mama Jara Bakɔrɔbabugu la
an cɛ an baraji a ye kalan min kan an ɲɛna a b'an kalan kosɛbɛ a ye an kalan sura ɲɛnamaw la a bɛ ka silamɛya sira de jira ne la an cɛ an baraji Kiyatu Tarawele ka bɔ Bakɔrɔbabugu la. Ne bɛ karamɔgɔ Jakite fo k'a waleɲuman dɔn. A y'an kalan fɛn na fɛn min ka bon an hakili ma wa a y'an ladamu k'an ɲɛ a bɛ wajibu k'an kun. Ala ka sijan d'a ma a kan an ɲɔgɔnnaw kalan min tɛ anw ye. Jɛnɛba Kulubali Bakɔrɔbabugu la. Ne b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Nafaba de bɛ kalan in na. An ye selisiraw dɔn. An ye kalan caman de dɔn. Karamɔgɔ Jakite tɔgɔ la u kana an ka kalan in kɛ. Kalanbaliya ye dibi ye. Nana Kadija Marigo ka bɔ Bakɔrɔbabugu kili sanfɛ. Ne bɛ duguma kalan de la. An bɛ karamɔgɔ Jakite fo k'a waleɲuman dɔn sabula a y'an ladi ka taa tiɲɛ sira kan ka tila k'an bila silamɛya sira kan. Atahiyatulilahi foli bɛ Ala ye Zakiyatulilahi saniya bɛ Ala ye Tɔyibatu salawatulilahi seli farida 5 duman bɛ Alahu taala ye asalamu aleyka Muhamadu kisi bɛ kan ayyuha nabiyu y'an ka nabi ɲuman. Maliki Keita Bakɔrɔbabugu la. Ne ye karamɔgɔ Jakite ka kalanden ye. A y'an bila silamɛya diinɛ kan k'an bɔ nkalon kan. Ala ka karamɔgɔ kɛnɛ to an bolo ka sini kɛnɛya d'a ma. An baloran k'a fɔ ni tun ye kalandenw kan ye o kɔfɛ an ɲininkali ta ni ka ɲɛsin karamɔgɔ Jakite yɛrɛ ma a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Abubakar Jakite. Nin kɛnɛ in ye walanbila kɛnɛ ni seli sera tan an bɛ walanbila kɛ n'o ye bulonkɔnɔ kalan dɔw ko dugumɔ kalan selinjini ni seliba o fila de y'anw ka kɔje. Selinjini kɔje o ye tile 10 ye bon seliba kɔje o ye tile 15 an bɛ walanbila de la bi ni ka kalandenw. N'a bɛ walanbila in kɛ n'a b'a bila a b'a bila cogo di? Ni wala in bɛ bila ka se ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka madiw da n'o ye ala kɛra tanu ye ani ala yɛrɛ mangutu kɔrɔ tɛ foyi ko ala wɛrɛ tɛ ni ala tɛ Muhamadu de ala ka ciden ka nisɔndiya n'o ye an bɛna walanbila fana kɛ bon o walanbila in tɛ k'a kɛ n'a fɔ an sɛgɛnna o b'a to denmisɛnninw hakili bɛ fɛrɛ dɔɔni kɔfɛ n'u ye kala ta kura ye a bɛ n'a fɔ i taara ni mobili ye garage la k'a tulu falen ani fanga wɛrɛ bɛ wuli. Denmisɛnnin hakɛ jumɛn de b'aw bolo kalan in na? Denmisɛnnin mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10 de don. Nin bɛ ka walaw fɔ ne yɛrɛ kelen ni fɛ n'i y'a ye maa wɛrɛ ye wala in fɔ kalanden kɔrɔba minnu b'a la minnu taara sanfɛ dɔɔni n bɛ se ka olu bila ka duguma mɔgɔw kalan n'o tɛ ne yɛrɛ bɛ nin bɛɛ fɔ n bɛ wala kala daminɛ 20h an bɛ taa tila 23h30 an b'o kɛ su o su fɔ n'a bɔra juma su ani alamisa su la a bila n bɛ nin bɛɛ de ka wala fɔ. A bɛ nin baara ninnu minnu kɛ o sara kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de bɛ yen min na a bɛ baara ninnu kɛ o kama wa? An kɔni bɛ wagati min na bi sara t'a la parce que ne kalanna karamɔgɔ min fɛ n'o ye mufa karamɔgɔ ye anw kalanden maa 100 ani maa 40 ani maa 7 de tun bɛ yen ne bɛ labila a fɛ waati min an si tun tɛ dɔrɔmɛ 1 d'a ma wa tuma an bɛɛ balo ninnu minnu filɛ ne fɛ yan ne tɛ ninnu balo dɛ mais u bɛna kalan na fɛ yan n ma wari fɔ maa ye k'a fɔ i ka wari sara o bɛɛ la dɔw bɛna ne dɛmɛ ye dogo la k'a fɔ i bɛ ka n ka denw kala tiɲɛ na a diyara n ye nin bɛna i ka nin bila i kun mais a bila ye ko n'i b'a kɛ ala kama i b'a sɔrɔ ala ka dɛmɛ de bɛ n'a kɔnɔ wa ma min nasirin illa min indillahi maa si tɛ mɔgɔ kala kuranɛ na ko ala bɛ gɛlɛya lase i ma hali n'a sɔrɔ i sigi mɛn kumokolo de kɔnɔ ala ka hɛrɛ b'i sɔrɔ ye association kɔni b'an bolo n'o ye association madali isilamu ye tɔnba in yɛrɛ sɛsi dɔ bɛ ka ye liberté ne bɛ min fɔ karamɔgɔw ani denfaw diɲɛ bɛ degré min na bi anw yɛrɛ minnu ye dɔɔni kala anw bɛ ka nimisa munna an ma se ka dɔɔni caman fara an ta kan zango e maa min bɛ yen ma kalan a bila o nimisa ye dɛ ne bɛ min ɲini a ye a denw kala aw minnu kɛra faw ye n'an ma kalan a kana sɔn denw ka kɛ aw ɲɔgɔnnaw ye ko ni diɲɛ wuli surunyana ko adamaden bɛɛ bɛ kɛ suruku ye ko n'i ma kɛ suruku ye i jija i ka suruku kan mɛn o de la ne ka laɲini ye bɛɛ k'i den don kalan na nka kalanw fana a bɛ woloma kalan dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ nɔrɔ b'a la i n'a fɔ alakira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ne diɲɛ wuli waati sera ko dɔnni ɲininaw bɛna cɛya ko nka ko a ti kɛ ala ko dɔnniw ye wa an filɛ o tile de la bi karamɔgɔ cɛyara mais i b'a sɔrɔ ala ko kalan o ka dɔgɔ fɔlɔfɔlɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ b'a fɔ ko barika bɛ min na bulonkɔnɔ kalan ne yɛrɛ min filɛ ne ye san 10 ani san 4 dɔɔni b'a jɛ 5 la ne y'o kɛ bulonkɔnɔ kalan de la o la n'a bɛ denw don kalan na a b'a don kalanyɔrɔ ɲɛnamaw la min b'a to ne den nana a t'i fa bɔ a danbe la wa o bɛ k'an ka diinɛ kɔrɔkɔrɔ yɛrɛ a bɛ k'o baaraba ye dɔnni ɲinini wajibiyara an kan nka an ka dɔnni ta yɔrɔw la. An baloran k'a fɔ ni tun ye i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Abubakar Jakite
ni y'a lajɛ ni tun bɛ nin kɛnɛ in kan a bɛ dusu don i kɔnɔ denmisɛnninw ka se k'u bila ka diinɛ dɔw bɛ diinɛ ɲɛ f'i ye denmisɛnninya yɛrɛ kɔnɔ na i tɛ se ka da la o b'a yira k'a fɔ kalan kɔni ale ye fɛnba de ye u ko an ka kira kisi nɛɛma b'a kan ko maaw ka kalan an b'a ladan k'a fɔ kalan kɔni ka don ba la o ye ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn n'a kalan sabatira a ɲɛtakun o bɛ sabati an bɛ dugawu de kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ala ka n'u caya n'o kɛra an ka diinɛ a bɛ dɔn fo k'a dɔn kala kari maa minnu bɛ nin ɲɔgɔnnaw kɛ ala de b'a sara n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Siri Kulubali mun b'e bolo bi. A karamɔgɔ an bɛ taa Espagne jamana kɔnɔna na farafinna tunkaranke maa ba caman olu kɔni bɔra gungana kɛrɛfɛla la ka don Espagne jamana kɔnɔna na Espagnol de Cita o tunkaranke maa ba caman fana bɔra kɔgɔji kan Maroc jamana kɔnɔ ka don jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Libi jamana kɔnɔna na l'Américain ka jamana ɲɛmaa dɔ Georges Coud ale kɔni ye dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin Tripoli jamana ma bɛɛjɛ fanga min sigilen don sen kan o laseliw senfɛ a ye wele bila jamana dɔ finitigilakaw ma k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka minɛnw ta yaasa Libi jamana k'a labila cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa Ethiopie jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa danga Abiy Ahmed a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna yiri miliyari 6 ɲɔgɔnna turu u ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa k'a ka baara fanba bɛna boli waati yɛlɛma baaraw nasiraw fɛ yanni u ka jamana ɲɛmaakalata cɛ n'an bɔra an bɛ taa Kenya jamana kɔnɔna na u ka dɔgɔtɔrɔkaw kɔni wulilen don ka don u ka dugu fitinin kɔnɔna na yaasa ka taa boloci kɛ u ka maaw la u ka dugu min bɛ yen nɔ ko Siya o kɛrɛfɛla la jamana tilebiyanfan fɛ ka sababuya kɛ maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ni o kɛra sababu ni labitaliso tɛ u fɛ yen nɔ u bɛ ka wulikajɔ ta ka taa ni maa ninnu furakɛ u ka sigiyɔrɔw la yaasa u bɛ se ka coronavirus bana fura sɔrɔ cogoya min na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala a fɔra cogo min na ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka foli d'aw ma hali bi ka segin k'aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka ɲɛmɔgɔ so tɔgɔ la ka taa se kumaso in baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma bi an dusuma kasayalen don an cakɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ o ye Fatumata Mayiga ye n'o y'a sɔrɔ o y'an ka kalanden ye an baarakɛɲɔgɔn don ale ka musokɔrɔba n'o tun ye i ka dɔn k'a fɔ Balakisa Mayiga ye i ka dɔn Masaramani ale wele a fatura sura hôpital Gabriel Touré la k'a si to sanji 40 ani sanji 5 la janajaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi Sabalibugu kuranin na a cɛ o ka denbaya la Lazara seliw kɔfɛ arajo ɲɛmaa so ko bi u bɛ dugawu dɔ ta ka ɲɛsin babatɔ in ma ka foli d'aw bɛɛ ma u bɛ dusuma kasa minɛ kɔnɔ na cakɛla cɛman na musoman denmisɛnnin mabakɔrɔ k'a daminɛ ɲɛmaaba la u bɛɛ k'o ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ dugawu de kɛ ala ka bada nɔgɔya musokɔrɔba ye a kɔ lasimina ala k'o fara kow ta kan